ko kan ka fo ka walima don ka sangani au ka dana tale ka da Shirifla TV jaga so ka kerengenya ma jemuka so madono akanuba chamana musoma atefo amuno ko malikona animaliko kan ka fo ka walima don ka donga fo bi o DBB tratado avec le clé mo wonu wolonvla samba flani mo wonu woroma so madono jemuka ni okundana goshile wala jemuka nsigi chokonyonga o yichukumi odeye demeba munumbe auna wala saka siga jemuka ninga kokorodo odeye société nouveau soleil mawi kasangano oka produce zarawi wala anata yafma bala munun saloke juafia bala nika lage ka fo ka furubo dabadala sangano uluka sporti kasolado jemuka o konnana sisan wani ye cogo da tela to ka teli abi sampi sama ko ni kewere be ni ya la ko ka segi kala na ka ke go wa ne ba FCC de mi ha ne mi di ya ki kwa na able mo wa de mo ni be ti to ka te la hi so da bo le me fele fe nga de de jama jara ka duwa ke tezara makele ngadana mena budeje Allah farafide mujera kadua ke tezara makele ngadana mena budeje diriko ubla hagre dongile nya ganye ni kunya enquête ye ka la dani ka o la clé ka sangane furu bole dabadala janko kado jem kan kono na manya ka fo donga odeye ninye produisara o tezara libton zara monaji zara logati zara onu onyo chama abla jeni zara Usaratigala jemga alibi ka fo jelimuso okone masiga skenera solo kasanga alibi ni aka farganyi amedo de ke jelimuso chugomina alabisiga akurata herela ka lafia dama ka sigi ayiremo janko anga sigi ka nyon solo kokora jemkanka sino ablama a jelimuso afarma la kosebe nyere nyeda piru ka munungo nen kerala ane fraction munun babulu kokolu beta akuma chera wala na o chola sananga do jemkan kono ana clip du jour Idrissa Kane ko falaw ana fien bon sangorano oyi ka soroka kuno furu bala nin kata mi ma ya akono ama se ka min fara nyonga nko lase au kuluma Idrissa Kane ka falaw anga don la gawla Kira kude kameke kira ma
mafo kamunyani kira bude kamumeke kira mafo kamunyani misiri da ulaje siraba da ulaje yati mede ulaje buli lata mobilu ni nyokunje moto ni nyokunje do ule saraka nyumbuva do ule saraka judi esike na nyumbuva nikanya ndukuwa de Sinisa weti natagera magari ko yati mede ubishi ni jugula ubishi kuma jugula ubishi siraba daula kadowire etashi savelala meti senyela magari ko yazme magari ko fala to magari ko memana fatigi douye memana batigi douye ubi waso yati mede Amadou Kamara ke ne ni sɔgɔma amba ni sɔgɔma ko ni baasi t'i la n bɛ ala tanu kosɛbɛ o bɛ ala tanu ko bɔ e yɛrɛ dun n bɛ ala fo k'ala barika da baasi t'i yɛrɛ la non n bɛ ala fo baasi tɛ n na bi yɛrɛ n ka sokaw baasi foyi t'o la Sikaso n'a a tɔnnadugu alhamdulillah an bɛɛ bɛ yen Bangumanakaw ko k'i fo bamanankaw ko kɔni baasi t'o la Bangumana jigida la Sibi Badugu na a to n ka f'i na ni mɔgɔ min ko ka a bɛ ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan ko wɛrɛ ko b'i kɔnɔ o ye tiɲɛ ye ne ye maninka ye sinafɔ ye Bangumana jigida la Sibi Nafaji Tabu Misira Samale Samale b'a la kɛ ani Farabana i ma gansɔlɔ fɔ i t'a dɔn Amadou Kamara kɛ Samara il faut k'i waleɲuman dɔn foli diyara a fɔ dugu wɛrɛ n'o jɛra ko kura kosɛbɛ bi tarata donya ma o tiɲɛ parce que ni jɛmukan ye siga t'a la n y'a fɔ cogo min na jelimuso a fari man d'a la kosɛbɛ kunu a bɛ kɔɲɔw cayara kɔɲɔw cayara ka ca nka waati yɛlɛma yɛrɛ o kɔlɔlɔ b'a kan mura ma jeli ma wala mura de kɛ ne ka ale ye salama a juguyara parce que kunu a taara dɔgɔtɔrɔso la Amadou Kamara o ye furakisɛw caman d'a ma pikiriw fana b'a la nin kelen kɛ n bɛ k'a sɛgɛn an bɛ ala deli ala ka bana ala ka fiɲɛ bɔ bana ala ka nagasi amina yarabi jelimuso o don ala k'a ɲuman sigi tɛnɛ la sabula kanubaw ni filɛlikɛbaw tiɲɛ don u mago b'a la sɔgɔma o sɔgɔma o don ni jɛmukan kɛnɛ kan tiɲɛ don Samara Sanogo ko dugubila ka fisa ni don kelen ɲɛgɔ kuma dɔrɔn ko ten e ko an tɛna sirajan caman an ka nun don an n'a sɔnni siga kan o don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jelimuso ale y'a place di ne ma bi kunnafoni bala a denbayalen don kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ dɛ an b'a daminɛ ni faso walanba ye esɔrɔ don esɔr tiɲɛ don APDP o don ale ni ministère min ka baara ɲɛsinnen bɛ chiffres ko u kɛlen bɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma convention belebele Amadou Kamara ne deli k'a fɔ ye mun sɛmɛ cogo ɲuman o de bɛ sanfɛ yiri o tigɛ ja kosɛbɛ i ma ɲa o tigɛli ko ni min sɛmɛ ka ɲa Amadou Kamara e ni filabulu duguma tɛ fɔlɔ siratigɛ la Amadou Kamara kunnafoni baraja ta kosɛbɛ ko ni an taara histoire kɔnɔ i y'a fɔ cogo min na Amadou Kamara Mali jamana minisiriso min kabara bɛ taa ka ɲɛsin sifinnako ma ani an ka cakɛda kɛrɛnkɛrɛn min bɛ ni a kabara bɛ taa ka ɲɛsin yafima b'a la maanifinw ka lahala o bɛrɛ ka k'o bɛrɛ kosɛbɛ APDP tɛ Amadou Kamara o ye bolo ɲɔgɔn kɛ dɛ nati kofɔ ninnu ne yɛrɛ ka ja dɔ b'i bolo nati kofɔ ninnu na mu y'a se n bolo i y'a ta k'a sɔrɔ ma jɛ n'a ye Amadou Kamara a ko siratigɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ sirajan taama o kɛ bɛ ka nun don kosɛbɛ siratigɛ n'i ma ɲa o kɔ i ka bolifɛn i bɛ a sɛbɛn kɔrɔlara wi o siratigɛ min bɛ taali kɛ nin baarakɛyɔrɔ fila la Amadou Kamara o ko nin ye bɛnkan sɛbɛn dɔ nati o ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se kɛ sababu Amadou Kamara sifinnakaw ni ka o ladɔnniya min bɛ taali kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a labaara cogo o ɲuman na Amadou Kamara baw n'i ye a ta
taga lagɛ bɔlɔ sanfɛla bi a kɛ mɛ yɔrɔ dɔ ye ni Amadu Kamara sifinakaw de ka ca kan kosɛbɛ a labara cogo juguya o de ka ca ni a ɲuman ye a wɛrɛ sɛbɛtigɛla professeur Mamadu Samaseku ale de ye a ɲɛmaaba ye a ko to ni ye a ka nisɔndiya yɛrɛ ka sanga ni baara in ye koyi a ko Amadu Kamara ni ye a taga lagɛ olu ni ministre so ka baara kɛ ɲɔgɔnya a ko a na kɛ sababu ka se ka sifinakaw ni ka o tanga ni k'o su ka kɛ baara ɲuman kan ko bɔn Amadu Kamara ni ye a taga lagɛ bɔlɔ sanfɛla ni maa caman de bɛ baara dɔw bila a kan bi ja dɔw bɛ bila a kan bi ni machine ɲɛnɛ ma Amadu Kamara a bɛ laban ka e gɛn k'i minɛ koyi a ko Amadu Kamara e walima bɛ kɔrɔfɔ dɔw fɔ a kan bi a ko sini machine ɲɛnɛ ma jamana ma ko bɛ jɔ la Amadu Kamara ni vari ye minɛ a ko ala baarale a ma nɔgɔ siga t'a la o ko siratigɛ la o ko ni ala ɲini k'a fɔ nin ŋɔni bɛnkan sɛbɛn min filɛ ka na ten o ni ɲɔgɔn cɛ o na lafaamuyali de kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw ma jan ko bɔlɔ sanfɛle baara min ni o bɛ a la siga t'a dɔn k'a fɔ a tɔnɔ bɛ se ka bɔ Amadu Kamara ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye Amadu Kamara a bɛ se ka kɛ sababu cogo min na ka se ka sini dilan e ye o cogo min na fana bɛ se ka kɛ sababu k'i ka sini tiɲɛ a ko bawo n'i ye a baara labara cogo jugu na Amadu Kamara sini machine ɲɛnɛ ma jamana mako bɛ se ka jɔ i la nka ni bɔtɔ ka to ka kɛ olu kɔrɔfɔw ni o ja dɔw kan Amadu Kamara olu kɛ sababu ka cɛnni lase e ma siga t'a la Fatumata Kani Sogo ale de y'a fasiri Fatumata a labana k'a yira k'a fɔ ko kɛnɛ ye mɔni nka ministre ye a yira k'a fɔ Amadu Kamara a ko le ministre chargé de la jeunesse a averti que le mauvais usage de l'espace numérique peut compromettre l'avenir des jeunes et sacrifier une partie de leur vie. Abdul Kassim Famba Odo intervenu a ko ni bolo sanfɛla ko ni ma matarafa cogo ɲuman na ko Amadu Kamara a bɛ se ka yafuma bɔla galama don e ka siniɲɛsigi la Amadu Kamara n'a ka di ye a bɛ se ka gara da e ka siniɲɛsigi ani ka siniɲɛsigi yiriwali la Ala m'an kisi la amina yarabi ko bawo yafuma bɔla yɔrɔ don yɔrɔ min a tɛ ɲina a tɛ kɔrɔ wa a tɛ taa siga t'a la n'i y'a bila ka na ba kɔni Amadu Kamara n'a ka bɛrɛ don san 1000 n'i y'a kɔrɔkɔrɔ o b'a bɔ k'a yiri siga t'a la o siratigɛ la APDP ani ministère de la jeunesse o kɔni filɛ ka bɛrɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka sifinnakaw Amadu Kamara ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye kosɛbɛ bɔlɔ a matarafa cogo o ɲuman na siga t'a la Fatumata Kani Sogo ale de y'a fasiri k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn e b'a dɔn wa n b'a dɔn Fatumata n b'a dɔn n b'a dɔn kosɛbɛ sama yɛrɛ sanni nin fasiri an b'a fɔ ko tare o don sabula sifinnakaw n'u u ladɔnniyala nin baara in matarafa cogo ɲuman na a ka ca Ala fɛ kɔlɔlɔ caman bɛ yen u na kisi o ma a ye n'a fɔ ne yɛrɛ na tɛ e kɔfɛ don nataw la n ka ja min b'i bolo n'i ma a bila bɛrɛ la n'Ala sɔnna ma i lawaleya sama yɛrɛ n'a ye o bila an bɛ fɛn min ye indépendant kanabila n'o ta fɛn min ye an ka golomasiri tabaw sabara sani n'a y'i jɛ i bɛ se ka wuli ka tɛgɛrɛ ba fɔ n'a y'i jɛ i b'a fɔ ko wa don ka sabu kɛ fɛn min ye an ka golomasiri tabaw fɛn min bafula bɔlen jatigɛ wɛrɛ kɛbaw Joyila mara ale ni Kulikoro mara kɔnɔna na Amadu Kamara o de ye ne bɛ ko kɛ i filila fasiri la filila kɛ i b'a furufuru di an ka taa fɛ an ka taa wajibi an ka taa cɛ yɛrɛ ni saya da bi na ma tɛ ka jate dɔ bilen ne mana suru su fɛ ko jama de bɛ sɛw ma wa cɛ yɛrɛ est-ce que ko une colonne de gâteaux anéantis dans les régions de Diola et Kulikoro Amadu Kamara a kɛra cogo bɛ deli k'a f'u ye ka taama to sen na bolo fifa o jɔ man di siga t'a la Amadu Kamara ka sen ni sa to duguma ɲɔgɔn forogi la Amadu Kamara o kisi man di ɲɔgɔn ma o siga tigɛra n'a ma ɲa k'a fɔ diinɛ faamucogo jugu ma nu o kɔni bɛ yafuma b'a la an ka jamana kɔnɔ nin waati in na Amadu Kamara wolomasiri tabaw fana olu bɛ o nɔ na ko Amadu Kamara ni janfajugu kɛbaw ma a bila a kuma na e ko wolomasiri tabaw tɛna o si la tunu wa a ko Amadu Kamara o siratigɛ la ni bɛ tali kɛ yafuma b'a la ka sɛnɛ o ka baara ye wolomasiri tabaw Amadu Kamara o kɔni u ye furakari ba la dɛ a ko o filɛ ka taa yafuma b'a la bɔnɔ banfula ta ni ka cogo janfajugu kɛbaw caman kun na o kɛra Amadu Kamara yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ Joyila marabolo ani Kulikoro marabolo kɔfɔ a ko Amadu Kamara kɛɲɛ ma o ka wagatuba min bɛ ni o bɛ fɔra sunsan kɔfɔ ni o bɛ Joyilakaw fɛ fo ka se fɔya kan min bɛ zantigi la Amadu Kamara kamarakɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka sanga ni jamana tangani ani jamana kɔnɔdenw tangani ni o bolokɔfɛn kisili baaraw ye a ko wolomasiri tabaw o ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛra yafuma b'a la sanfɛ ni dugu cɛ Amadu Kamara walasa ka se ka yafuma b'a la lakana sabati a ko o don siratigɛ
la Amadou Kamara Kamarake ni be tale ke j'avais le clé moi ani duru temena ako awada enfant fait Amadou Kamara ku de kardonye wa ako Amadou Kamara mi be tale ke jamba ju ke ba dagaro dola ako ul masir taba onyo ko ni shura oka ako oke minga Amadou Kamara yo to sanu duguche Amadou Kamara katasma shuru jamba ju ke ba nununka Amadou Kamara dogo ko obebuli ulia wa ko ni fela ka kan ko fela yi ko de passa ba so sala ka dumala yi Amadou Kamara o sigini ko tato alama onno ngoni fe anga masir taba o ka susuri ka sababu ni ka sanye kiseni ka shuru oka ka doke lahara dugle yi ka laba ka bona ba feta ne ka chogo do kuna Amadou Kamara do ko ne uruto onona sunogo dabla bali Amadou Kamara uluba ula ya atagalage Amadou Kamara Kamarake ako moto chama ka fara pick up uka ako ulmasir taba ko ne Allah bana ka ulurin tare ka bon majuru numburu asane ucheni Amadou Kamara Kamarake ako nambura ini na zandira fore kono ako kada mina ili jola u fore sunza kono kana fa zandira faya kono Amadou Kamara yaf mabala midike sera krene majuru bulu ununu kono bora yaf mabala fore wagadu ya mafe nika usalo kana yaf wala jola mara bulu fe betori kana faya kono ngana oka jamba jugu nika abla senga ninga shoro kana baka butu ko kunda fora suzanka ako masota bawre kene nambora okalama mifleka janda onyeni chogola ninga laba ko chama ko nikela hara dugulonyi fale klubani ale de ya fasiri Amadou Kamara ka anya asalo ka bokana bla kono ko so so bi boni sawara ndi ko yini ko imadara dua wala madara du de wa tigini ele madara sawara fale klubani odu ka fuka eni pala mafo chedu ni moto ko la siza kana tasugula tugunne tay mini faya kono ebe moto soro chenu parce que o jeta bawo angene ka uchama ko ni mboro o bolo to o ka moto to chama fire ali ni bawle ani fore suza chenu ola ni wala chama fore odo ni tara o fore ko na ebe moto ko chama soro moto ko ni filimete a chama bado angele ko bunde o ko sentira tele moto yi sa abo fore bako sentira ni kulawa samara sano alisa angatala odo nani indépendant blanc ambe saloni ke fini indicateur du renouveau chendo ko ala ba police la kaw na ja ni woro fene la ibisi la tegere ba foya odo ka sabu ke police la kaw u tegere dara ma fini escroc bilibru odo o même sibita sambina ani fla chendo police la kaw u ya ali ko ni tegere dara kan gami ami dem le ko bi ay na fo abe police la kaw bolo odo wal ma ko banen ni nyante abiye Amadou Kamara ke ni yenu fo avec le djigi Tchebadola de commissaire principal Moribo Kajara Amadou Kamara nakadiye afo yirma jo commissaire de police o Manyamadu Amadou Kamara mado le chelo mbado Amadou Kamara tay ates no atenyina atetalo Amadou Kamara nagajan adanka o kan foye ka fo Amadou Kamara ko majudi be lorena Amadou Kamara uno ngoni fe abe kunshi yema Amadou Kamara commissaire principal Moribo Kajara anaka chedu wona amofu Amadou Kamara ekame chame manu wetiga daka sambina ne anefla bonyongo atoko Elhaji BC Amadou Kamara tiga kondara kangami nya feto mina Moribo Kajara anaka chedu fe Amadou Kamara ako akira chokodi ni atagalage Amadou Kamara wole ko fleka blache bami mata ako mamami no escrodo akabara de kase ngana munu ka udasenga Amadou Kamara ako barata la ka maonu ka onyana mini ninga obulo kuno fo nakadi ukanna fulo ninga antare ka bo obulo Amadou Kamara ke akoni atagalage osira tigala akabara miye udiye abisiga bayishuko ndubyeche kagira ka fo ale baraka yo badu dagele yoro ko folena abisiga fo nyikilndere ni kin ko nana ako anga bara obemeni ma anga bara bemeni ma ikabesi dia ya famia Amadou Kamara na yo fo onongo ni fe eba ye ka fo Amadou Kamara abela baka ni mbuluda odeye kagira ka fo anga bara odeye kasiga dara dumune ne ko salo kana jamana kono ote idare alimentaire ya Amadou Kamara na tamano ka aba fo ko livrer les véhicules ako on mobilise ane ka dunga tadi maoma ako tricycle aussi besim ote
moto sen saba ni bi ko no mino ako amadu nubla jene firi amadu kamara ako ni okera abafo eka ba ko se muno ma olu fo amadu kamara ote appel d'offre wa ako ni yo odama abe musaka fuyi ako amadu kamara yaf mabalabe musaka sara uba soro akeme ka biro min dayele abe ta karamo do fata ne ka osigo biro kunai amadu kamara ote ko kuna ote ason kando amadu kamara abe soro ka yaf mabala ni ayi musaka mine abe soro ka oti la mo ni ebla kuma nyona akeme ka minita ka bla biro kono ka soro yaf mabala ka ne katunu awo musaka ne ko otigibe awke waso biro kono otigi fransi le me wereta akonye don che abe wore mene sisa ni katunu amadu kamara ni wore mene katunu abe soro ka ni ne biro kono abe soro ka ogani miro de maka eno bla kuma nyona otigi churu amadu kamara ako bongo kinga dogo ako ni che ngone ni amani ngewera mina ako plenty bisaba anikili amadu kamara oretara ka do yaf mabara ajuela kana village avec le clemwa ni sabana encore ako commissaire de police yaf mabara yirma jokau ya fe churu mna oklo dale oka okoni oyenyi mimboloda akira sababu amadu kamara okoni kata tiga da chenga tengami kasana oka brigade recherche ni onyama ko ni yaf mabara major de police namori Amadou Kamara odratiga da aka Amadou Kamara kabeni janvier kalo o kleta anu woro yi zamba flani mu woni woro ako Amadou Kamara tiga dale aka ayera ka fo plenty bisaba anekele mi ba kungoro ko kasara mi ni aye amina olula million kemenani bonyonko Allah 400 millions aye ode mire ma bisaba anekele bonyongo la ko bla gini na mini Amadou Kamara ke ako anyiringali jongo ala ako chena ale ka bara de ni awo ama soso koi ayra sona ma ko ndal ka barai tete mo ono ngoni fe ko ndala na yef bambara kritra mo koro rula bana kabla ma de pola ko bandane ani nyon chengami yo ki ibaro to be sina la ni ka don fo ane mambe barala ane mambe jena sika tika da olu toka adama jabate ane de ya fasiri sila tala fele yirme do polisi la go samaira ambu fo commissaire alaga cheno samaira ambe belle go bi chena foli belle tay o kan fu antini na taba woro polisi wore ukanga fu ulu fatu ko ulu be barala shuli clé amadu bibi bina taba ko ko ni mawbe daga shuma shu ali clé bella fiale do chendo ka sababu ke commissaire alaga chedo nyama ko ay taba ko nyama taba ko ma taba ko yinno amu foko ko ka barala sawara ko jomra de me barala anu ka fa de me barala ko solution odu samara nanye indicateur blanc amé talige fini nouvelle horizon nouvelle horizon amé donne ko bi mali jamana e samara naija wipse ka fo bita ite gara fori odu mali ambe donne ko bi ambora joro tan signana kana tan wulvlana na farafina gunga bol masita ba ka shabuke chede mun bambulu odu kelke minanu bambulu ay anyo wonte bi tigara fo Amadou Kamara ay afuko nyogonte mada abana Amadou Kamara ke medilika ni fuyi ko sobe ako ni ekoni echido shishida o dabore aga sangulo la soro siyata Amadou Kamara o siyata la kuno fundilaw ni olu ya fasire elinde ame atanika wala ki onofe wajibu Kamara anseko ananda mayala siyata la o siyata la nouvelle horizon Seydou Konati mori aye fasirike aye minfo ode ke baro dumayi ako Amadou Kamara ke ako baraka membe no global fire powers index ako saon okon yaf mabala obe kelebulu tanika odanyo ngoro no jamana ka ira ka fo kelebulu membe Amadou Kamara no okafari ako oseatigala rafina gunka ayeme ka fo mali angume joro tani sheyana ko ambore kana anyara ke joro ta anulu vlana yi samara o gafe ko nay o jamu den no bi na jamu joro sabana wal maflana chendo Amadou Kamara ke ako ni ataka lage ako okabara abedo da kanyeshi jian ko kare blade ne mafolo silata ka se farafana guma ako 145 puissance militaire mondiale ako abeta kanyishi oludemo ako osigata ni atagalage le Mali est positionné à la 180 place mondiale ako jian buna kunka Mali be kena anena au place de là ako ni atagalage Amadou Kamara ke ako les 5 premières puissances mondiales ako oluto jorol le ako joro folo ako be États-Unis d'Amérique bulu l'américain jamana Amadou joro fena ako ulwe irishibulu urusila Amadou Kamara ke jora sabana o chinois jamana
jɔyɔrɔ nana o ye N ye Amadou Camara awɔ Corée du Sud o n'a mi jɔ jɔyɔrɔ 5 nan na nanzara t'a la ayi ne filɛ k'o de f'u ye ta jɔyɔrɔ 5 nan filɛ ka f'u ye nanzara t'a la ayi o t'a la ne m'a sɛbɛn dɛ fili t'a la ayi min sɛbɛn ne bɛ k'o de fɔ Amadou Camara d'accord jɔyɔrɔ fɔlɔ la États-Unis d'Amérique filanan o ye Russie ye sabanan o ye Chine ye naaninan o ye Inde ye duurunan o ye Corée du Sud ye Amadou Camara kamarakɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ e mago b'a fɛ ka min mɛn o tɛ faransi ye wa a ko faransi n'i ye a ta lajɛ a ko 2025 kɔnɔ Amadou Camara a 7e position a kun bɛ o la a ko n'i ye a ta lajɛ bi a bɛna jɔyɔrɔ 6nan na Amadou Camara a ye jɔyɔrɔ 1 sɔrɔ a 6nan awɔ a fana bɔra 7nan na ka na 6nan na tabarikala a ko Japon o bɛ da faransi jamana kan Amadou Camara japonais awɔ a ko ni ka sɔrɔ ka Royaume-Uni ni ka sɔrɔ ka olu da o kan allemand Amadou Camara kamarakɛ a ko an ka taa ɲɛfɛ a ko n'i y'a ta lajɛ a ko vous êtes le premier pays africain à être dans le classement l'Égypte a ko Égypte le pharaon o ko olu n'a bɛ jɔyɔrɔ 19 na Amadou Camara diɲɛ bunakun na diɲɛ sɛnɛgali bunakun la 10e position mondiale l'Égypte Amadou Camara o mana bɛ a ko farafinna gun kan il est suivi par l'Algérie 27e position o man d'aw ye Amadou Camara kamarakɛ a ko dans le classement des puissances militaires africaines a ko Égypte o bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ok filanan a ko filanan o ye Algérie ye sabanan Nigeria naani Afrique du Sud 5 Éthiopie 6 Maroc 7 le Mali qui occupait la 10e position en Afrique est monté d'un cran et occupe en 2026 la 17e position. i ko Éthiopie jɔyɔrɔ dɔ la ye Amadou Camara e min n'o don koyi awɔ siga t'a la Fasiri Keba ni o de ye Seydou Konate Mori a ko ale kɔni y'a fɔ nin cogo la ba Seydou a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko Côte d'Ivoire jamana o ko o bɛ jɔyɔrɔ 20nan na an kɔfɛ awɔ il se classe devant la Côte d'Ivoire et occupe la 20e position le Ghana à la 22e position Mauritanie et le Sénégal est respectivement 28 et 29 positions awɔ a ko min bɛ tali kɛ Burkina ani Niger la a ko Niger o bɛ jɔyɔrɔ 26nan na a ko Burkina jɔyɔrɔ 30nan bon sisan an bɛna classement wɛrɛ kɛ o don Niger ni Burkina olu bɛna d'anw kan o don Amadou Camara kamarakɛ Fasiri Keba o de ye nin ye Ba Seydou Konate a ko baara kɛba o de ye Global Fire Power ye nka y'a fɔ cogo min na anw bɛ anw ka classement k'an yɛrɛ ye kosɛbɛ Amadou Camara farafinna kun kan Mali bi anw kɔni anw bɛ ɲɛfɛ jɔyɔrɔ filanan ne min aw bɛ sabanan an ka kɛ sabanan minnu min kɔni dɔn Égypte ni Nigeria kɔfɛ minnu b'a dɔn an bɛna an jɔ yen Mali kɔni anw bɛ ɲɛfɛ an bɛ yen n'anw bɔra yen Burkina bɛ nin jɔ bɛ dan anw na ka Niger fara o kan a banna minnu min kɔni dɔn an bɛ min fɔ u ni cɛw ka baara la olu ye min fɔ anw ta ye o ye min sɛbɛn n'o fɔ mais anw yɛrɛ ta Mali kɔni anw bɛ ɲɛfɛ latigɛ ye min ye an ka to jɔyɔrɔ sabanan na ayiwa ne de b'a dɔn anw ni an ka to jɔyɔrɔ sabanan diɲɛ bɛna kun kan Amadou Camara o tuma 20 janvier ma kɛ ɲɛna wa a kɛra kɛlɛkɛfɛn minnu bɔra ka yira Mali a kɛra 27 septembre min bɔra ka yira mun Samara o tun tɛ foyi ye i ma foyi y'a la o donc anw Samara min bɛ yen nɔ o de ka bon ni min bɔra ka Amadou Camara anw bɛ ɲɛfɛ nka kɛlɛ la a bɛ fɔ fɛn ma ko secret défense o don ni o de ye quoi tiɲɛ don an bɛ dɔɔnin yira o don k'a jira diɲɛmaa la k'a fɔ ni maa minnu b'a fɛ ni min bɛ min kɔnɔ i k'i ta to kɔnɔ voilà Samara Mali bɛ ɲɛfɛ an bɛ ɲɛfɛ ale kɔni b'o dɔn Samara halisa an bɛ to an ka kunnafoni baara kɔnɔ an b'a kuncɛ ni soirée de Bamako o don Bamako wula Samara n y'a olu ko des suspects interpellés des stupéfiants et du matériel interdit saisi dans le district de Bamako par OSS Amadou Camara a ko cɛkɔrɔba min sigilen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli kama a ko Bamako kɔnɔ ka daminɛ janvier tile 23 ka taa bila tile 25 la a ko Amadou Camara a ko u ka taama olu ka minnu salo a ye nɔbɔ siga t'a la ko n'i ye a ta ka lajɛ o de kɛra sababu Amadou Camara kamarakɛ ka wele bila sigɛrɛma dɔw ma Amadou Camara ɲɛnaminimafɛn minnu bɛ yen ni olu kɔnɔn ni ka laban ka tigɛ da olu dɔw ka ŋami a ko an ka taa janvier tile 23 sama fɛn 26 sɛbɛnni kɔrɔ a ko wele bɛɛla maa dɔ ma Amadou Camara kumana min na a ye mɛn k'a fɔ o ka ɲɛnaminimafɛn min bɛ ni o ye kusi ye o gramme 50 bɛ a bolo kusi a ko n kɛ kusi filɛ nin tɔgɔ de ko kusi n'i ko n'i y'o ta yɔrɔ i bɛ da i bɛ to kusi fɔli la o tile kuru
e ngodale ya nyimandi et c'est la coucher quoi aide couche ni yote bete couche fone la Amadou ka couche bare mo ni la shege couche ba kleba shege la odege Amadou Camara ke ako usena tiga la mi atagalage kibaro yira ka fo okelinga tiga daka utara ya mabala Amadou Camara ajabala la utara tiga da ya mabala 1,380 kg ofana veraka Amadou Camara onge ofana alibi okuji kelenga Amadou Camara adagayoro la akoni ataka lage j'avais club moi ani duru akon manyamugo kaufi okoni Amadou Camara otiga da moto bolla doka ni borodo kuma bolo kushi fara alibi bitolo ta anu kono donc me okono aya gira ka fo Amadou Camara la cargaison était destinée à un commerçant basé à Sebenikoro akuma la kata di frekera doma Sebenikoro kaufi ako au kilogramme o 12,880 kg yi ako Amadou Camara ke aba yira ka fo Amadou Camara o dagara de bey la nakadi afo réseau de bey o bolo ni mkono obe atanika jago ba maliba akona nakadi afo buno konana ako Amadou Camara ke j'avais reclé moi ani nani ako albi OCC o labanaka yatma musalo ke bongo du kono o tara maki do kono badala bu kaufi Amadou Camara ye o tara tiya bla ma fla bonyongola no ngone ka bara be meshisha bima kama roke shisha amini akona faso male konna okera akoni atagalage okone wele bla olumo Amadou Camara ka yira ka fo o bara ka sharia ne ka soso Amadou Camara ke ni ataka lage akoni de ne fa nyonga nana oyeni ko bla garda villa Amadou Camara ninga soro ka timene nyinu toyi to mena kasika donga fo alibi yoro mi ni oseme ala yoro ma oni mami makejela kata wele bla olu bla jeneba la ya jara ale de afasiri kusi gazibe aba fara kire Amadou Camara ke ade duma fere ke de ka fo yi afali eti je ha o ti ta chero ba mi mi sale chero ko kusi sale me kifo kawara me chero kusi de la photo ni kusi fele ni bela afori gazel rabda tisola mini ngaba ya biye chena ame dubo ke ala ku boni ni semara me ndo jasi bi kuna foni balana kifo kuma nyana manwe ko te ko kuma nyali ajarani anyali kuso Allah manya ka fo Allah ba woro o bela ni kusi fele kusi fo mari bala anda ta sisa position fa fe tawo fele tezara okufena ni tezara deuxième nisam soga amira mindula sam abibam ka soga wulebla ni demso madame Keta Ameta Traoré fenda bulubi samaira nasro ikele ga dragadu i maladu Amadou Milga falo wala me tezara okufena ni ko soga abi bismillah ala sona ne tezara de Kenya ani lafiya sabati bela jiri farko da akadi poji media garan baro de naka wa bela jiri da wala ni ne ka ba tora bela jiri mi sodia niko jole stari de me awa kuma na chansa me de stari me kaji wa me dinin tiya de les arailles ne kari denmisɛnw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛfɛ k'aw to ni minni na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne kari denmisɛnw ye kosɛbɛ an yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ ne jɛnya ne de don tɔnɔ kɔsɛbɛ bara ne kelen tɛ dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de fɔ n'an ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la samalanɲɛ sugandi n'o ye zara ka dumuni fini ye a bɛ sɔrɔ Mali feere yɔrɔ bɛɛ zara ye ni wasolo SARL ka feere dilannen ye Amadou Camara ke bolo ko samaira maki pokok ko na ka marake ay amanta no na ay ya ko ko na amanta madame Geja ibismillah isoma karbashitola semora bini bi
parler de ne ibanga la de la finina Allah abu fa ma ko bogola abana chendere amla travel parler merci beaucoup agara yara do c'est iran sogon bashiti bashfoti alhamdulillah biye taratai e no sira e amadu kamara ke e mobe sigi ka ni adami ma ode anga dumuni ya dara de chez nous ulu tubitu ni ma ko yira ula ka sanani madame Keta amla travel ana ka ulu ka joyi ula ami anyilinga ni ma ka blu bi ako fo mawi ako yira maola ngane da kunya be mingo ni do madame Keta ami ibismillah ko kura ko shumu bija e bido kan no wula kile ko masabaje ko kile ma kun fe ay wato na parce que no ko kati bismillah ni bi ka hira tamala ala fa flay jana be mali kono ani bali ko kan be la jeni sogoma ala ka klere dama so funi tama tamara yere mana kamera ni ko fo ko ba wallahi sigata ni ko ni ami sigu ami bamanana donc ani soro ka yira ya ani ni anga jogo flay ko sogoma dolo jere jem flay ko o be la jeni nyoma fo sigero la Aka rubrique mandi de nous les plats de chez nous bi ami kalabankura asila ani muso bado be ñogon bulu ñado ale dokolinte bololo sanfé amina kuma dama a yere ba représenter ni bay ni sogoma c'est ne de ça va somo bashfitana on basita wala bashfiti c'est ibsegi to ni jam fay ne to madame Diallo Fatmata Binet Watara ni bay bina plat men to wi ka irana bi bon ambe plat chaman ke me bitaye toy farafito fra o bamanana yele nyangala to ni bena malu totobi ni mago be se malu mugu ani seke katarima nanjila na kadi be sugu kala na kadi be jege kala mais ne ka base e chien ani furu awo ni shifuru ne be furu san ka fe ani chien mo oni fe jaba tomati ani sumala lay poivre nga base rere sumala de kosebe parce que ni ko to kaja ibe sumala bari kala sumala ketni sumala be mo kene ya banabato mo kene ba be banabato be ma famia anga base sumala ni sumala ke nana al ni ma mangine kala abedu anya dago besigi kaba sisa no golanda ka sigila gankela na jila o tobila no tobila ka doninke me soro ka sumala ani jege mu susu ko lu ke nogolana ko lu tobi kosebe no tobi la kuma mina me soro ka ko donin ko la na kadi me machine kala na kadi na mandi te machine kala bon machine mandi na parce que dumine feretado do rete ko refe kuma te machine bon o kama te fenge ko ya to nga base sumalai ni sumala be dumina abena fo machine bala na famia anga machine ko ma bo dumine ko la parce que mo be dana ka dumuni san quoi bon kene bagato be banabato be ifana fenduma ni se bu kele bon ko nana fo be kala gana ay nan be kala ka ba jege kala la sumala kala la bobo kala bon si samba datugu tugu mina vapeur ka do ala akase ka usu ni soni kala do akolo ka do nyogona aka nyogo mine ni soni kala obeke ubani nanjila na shieke tala di shieni furuni fenge kala tala mo to ba yira no yirana ba so nyanga tomati nga jabashi yoshi moshi ni fenge bashi machinare bashi ni shini kala ni ya shini kala ba ka sanfe ni onu fana kesi sa ni sumala ibulu fana to ka yiran kosere na yirana ba jidu mai bokomi anga bazi sumala imana couleur na me ke ba fo komi marron parce que sumala nie fini nte na soro kida ke komi manji abe bli donc marron sumala de bo la sumala de bo couleur dama parce que ambe sumala chama ni ame toere sumala rido aliya kasai ba do sumala kasai ba fi bo ambo fenye no nya jido sisa ba to aka tobi doni na tobila ba soro nyenga laini nga seleri ni fenga ni ko ani foronto be laini seleri susu nyogona ni o susu nyogona na tobila ka doni ke be poivre kala après me lai kala ani seleri ni lu fana tobila ka doni ke me foronto fana kala no fana fenga na do o inanji fana tabani me di wala ne muri la magala
jikalan ani jisuma ani sɛgɛ ji la ɲagaminen ɲɔgɔn na bɛna toseri de don sisan sisan ni ye malo 3 kilo hakɛya to de bon an b'a to tan tɔ a ka tobi fo ka se toseri mɔnɛ yɔrɔ ni toseri mɔnɛ an bɛ sɔrɔ k'a fasali daminɛ bon ni y'a fɛngɛli komi feerelita don n b'a bɔ feerelita la n b'a bɔ cogo min na n bɛna bɔ ten sisan ne ba ni ne ka di ne ka tɛmɛ émission yɔrɔ bɛɛ kan hali maɲɔgɔnw kala sumala kɛra la jama kɛra la najini kɛra la a bɛɛ kɛra la mais e ko k'a dun ka i fa kɛ o yɔrɔnin an ka yɔrɔnin lajɛ ka bisimila e k'a daminɛ ne fa e k'a daminɛ ok a fɛ n k'i ladege parce que a bɛna fɔ ko in ne ma deli ka to dun tan ne de a sɛlama kun b'a la bon komi y'a fɔ a ye cogoya min na aw ta ye image ne ye bu ye a jɔyɔ ne de kɔgɔ y'a bɔ n filila ka sɛ ta i filila ka sɛ ta e ka sɛ dɔɔni ta o bɛ sɔn k'a san wɔɔrɔ ta dɛ ma sɛ ɲɛna koyi yɔrɔ fo bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na a banna ne bɛ a bɛ cogo di Matunda yɔrɔ a jala turu mais tɛgɛ ka di sa yɔrɔ folikan yɛrɛ b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma n bɛ ala fo n b'a barika da n bɛ n furu yɔrɔ fo n bɛ n furu cɛ fo kosɛbɛ n'o ye Elhaji Abdou Jalo ye n bɛ n fa ni n baw fo k'an kɔrɔw ni n dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya la aw yɛrɛ aw ka timinandiya la anw minnu sera ka wuli ka bɔ aw ka baarayɔrɔ la ka na ne sɛgɛrɛ fo n sigiyɔrɔ la kana ne ka dumuni ta n b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ vraiment a diyara n ye trop mais bɛɛ lajɛlen fo n b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna k'a fɔ musow ɲɛna baara lankolon tɛ yen mɔgɔninfin se ye fɛn min ye i k'a ɲini k'i halala ɲini a la a ka fisa kosɛbɛ mɔgɔninfin n'i ye fɛn fɛn min kanu diɲɛ kɔnɔ a b'i nafa n b'a faamuya an ka wuli an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka nin kɛ surtout an yɛrɛ ka farafin dumuni nafaba de b'a la kosɛbɛ to bɛ yen komi bi an nana an ye bi base kɛ to de n tɛ an bɛ dumuni bɛɛ kɛ farafin dumuni fosi tɛ yen k'an tɛ se min na mama est ce que an tɛ kɛ teri ye yɔrɔ dumuni bɛ yɔrɔ yɛrɛ a banna ne den an bɛ wele da kɛ mɔgɔw ma ni mɔgɔ minnu mago bɛ to la komi aw yɛrɛ nana an fɛ hali n'u ma se ka anw fɛ hali n'u ye aw yɛrɛ contacter aw bɛ se k'u lase anw ma n'u mago bɛ dumuni o dumuni na vraiment Mafi ani ci aw ka timinandiya la bɛ caméraman fo k'e yɛrɛ fo ka sirifula bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ y'i laminɛ merci ma chérie n diyala n ye trop ne b'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna na mɔgɔ ka baara o de bɛ an lase i ma parce que a y'aw ye bɔlɔlɔ sanfɛ a y'a ye aw ka baara diyara n ye trop kuma tɛ mami jo ka makɔrɔni ale de kɛra sababu ye an sera yan bi an b'a fo kosɛbɛ bari a cɛsirilen fana don muso cɛsirilen don n'i y'a ye k'i to âge in na tantɔ ka n'i sugu entreprend a bɛ cɛsiri de ko fɔ a bɛ jija de ko fɔ hali bi ala ka restaurant ko ala ko o nɔgɔya yarabi donc ni ne tun b'an bolo ka yira u la bi n'o ye to ye ne ka makan de wa ne yɛrɛ de wa a dundala de wa donc a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ merci ne kɔni daminɛ fɔlɔ n bolo a kuma kɛ kuma bala a tiɲɛ yɛrɛ la ne bolo ko ye ko bi fɔ ko ban kabini to tisa yɛrɛ sigira mɔgɔw ka k'a fɔ Samayira tisa in a ma sɔn ala ka sigi tabali kan Samayira ko da de ko k'ale tɛ to fɛ ko to bɛ yɔrɔ to ni fɛn fɛn bɔ n'ale ye cɛ di kalisu kɔnɔ to kabini to tisa sigira Barakota tiɲɛ na ni an ka musokɔrɔba an b'a fɔ sabula to yɛrɛ dumuni a ka ɲi barikaba de bɛ to la kojugu aw ni kana kamarakɛ n y'a fɔ cogo min na tiɲɛna to man di n ye sa nka nin ɲana awɔ nin ɲana ayi a b'o dɔn hali a mama to ka di hali n'i y'a ye madame Jalo Fatumata Binette Ouattara a tɛgɛ n'o kabako de n y'o de fɔ a ɲɛna n'o to de depuis anw yɛrɛ taara fɔlɔ anw tilali enregistrement la n'o an yɛrɛ min na ne yɛrɛ ye min minɛ n ka mɔgɔw taara k'a tɔ to kun pour ma k'i y'a dun
tiɲɛ n y'a fɔ n tɛ t'o fɛ parce que ba sɔrɔ duguba kɔnɔ to tobi cogo ani burusi kɔnɔ ta tɛ kelen ye ma parce que an ka mɔgɔw bɛ to tobi Amadu Kamara to bɛ se ka si ni dugu jɛra n'i y'a ta i bɛ tigɛ digɛ la a tɛ se ka jigin tellement o b'a tobi ka ɲa mais ba ye duguba kɔnɔ to caman bɛ yen a tɛ se quoi e bɛ tigɛ bila dɔrɔn a bɛ jigin duguba o y'a minɛ bɔ ne la mais ni y'a tobi togo su a bɛ conseil fana d'an ma kosɛbɛ walasa togoya min na n'i ka to sira hali ni to ye tile 2 kɛ n'i y'a digi to ye to a nɔ na parce que tobi togo de bɛ to la fo sɛbɛ ka to labɔ fo fasa togo fo to fana i ka temps de d'a ma to ka wusu ka ɲa caman an bɛ pressé tobili dumunikɛlaw mana bɔ a ye tantɔ an bɛ to bɔ an bɛ to kɔlɔlɔba de b'o la ni sɛbɛ fana ma to bɔ a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman i n'a fɔ an bamuso y'a fɔ cogoya min na vraiment an b'a fo bari ale fana ka baara bɛnnen don restaurant dumuni feere de ma an y'a contacté a ma gɛlɛya foyi don a kɔrɔ an y'a contacté à travers Safi ne ye Mami Jo ka makɔrɔni bɛɛ b'a dɔn bɔlɔlɔsiraw kan o n'o de la makɔrɔni Amadu Kamara an bɛ n'o fana ta o la an bɛ muso in fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ tiɲɛ na to man di n yɛrɛ ye sa nka nin bɛɛ nin bɛ nin fɛ a y'o fo ka ban a y'a dun a tobicogo ɲɛna n'an ka di wa min y'a diya n ye o den ye sumala Amadu Kamara o ye anw yɛrɛ ka fɛn kɛ n y'a ye o de b'a la kosɛbɛ donc o de ye to in diya n ye kosɛbɛ i b'a fɔ n denmuso ye parce que muso ye n denmuso de nɛma de don ayiwa Kucala jamanatigiw de don olu ye ne denw de ne taara Kucala dugu kɔnɔ mais olu fana olu ye masakɛ de ye ne o kana siga dɛ plateau sanfɛ ne taara Kucala ala ka hinɛ Baru Watara la ne taara Kucala fa jamatigiya n y'a fɔ a ye e fana ka masakɛ nana a jɛna n'a ye mais o tuma n'a ma jɛna jɛn ya wa bɔra sɛbɛn yɛrɛ de ma o wanda madame Keita ne bɛ to yen o la waati bɔra ka Amadu Kamara an bɛ i b'a fɔ ka ne bɛ ka to yen to parce que to yen ne ma to yen mɛ nka to yen bɛ cogo min na to yen a ye n'a fɔ Bill Haki dɔn o don Kamara an nana a ka ne wele ne parce que ne y'a dɔn ne jiginna a ka min bɛ Kamara e ne y'ale depuis su ko to ko in bɛ cogoya min na Kamara kana fɔ n'i ka to ko ma nɔgɔ dɛ fɔli tɛ bange jama la ayiwa n'i ko u y'a ne ma sigi cogo cɛ la dɛ a bɛ ka Kamara kɛ teliya la mɔrɔ tɛ ka fo sɛbɛn a tɔ ka nin yɔrɔ min fɔ yan na to in dilanna ni wari jan teliya la ko ɲama sabula to in a nege bɛ kɔfɛ an bɛ tila ka komi a kuma tɛ caya yan to ye malimugu de komi a y'a fɔ malimugu de malimugu a bɛ jikala ni ji suma sɛgɛ ka taa k'o de ɲagami ɲɔgɔn na fɔlɔ n'o ɲagamina ɲɔgɔn na k'a don ɲɔgɔn na a bɛ sɔrɔ ka malimugu in k'o k'a la n'a y'o k'a la a b'a lamaga a bɛ sɔrɔ ka ji wililen k'o suru a la donc k'a lamaga toseri de dontɔ de donc i b'a to a ka tobi n'a tobira wagati min na i bɛ sɔrɔ k'a tigɛ tigɛ n'o ye i bɛ toseri bɔ donc n'i y'o bɔ sisan i n'a fɔ jala y'a ye cogoya min na n'i y'o bɔ a bɛ sɔrɔ ka nɛgɛ ta fɔlɔfɔlɔ nɛgɛ de tun bɛ yen nɔ walasa i ka se ka barama minɛ ka ɲa o bɛ ka tunu sisan donc n'i ye nɛgɛ de ta e kelen bɛ se k'a fasa ni min ye i b'a fasa o la mugu de k'a la dɔɔnin n'i tilala fasali la sisan i ye to min tigɛ i bɛ tila k'o yɛlɛma la ka a lamaga n'a ye donc n'i y'a lamaga n'a ye to bɛɛ bɛ sɛgɛ ani wusu de bolo ne ko to in bɛ sɔrɔ dɔw da don o don to de ye don o don a bɛ don o don ala an ka togo man bon ala sɔnna an bɛ tila ka a fɔ a ye ko ne ko sani a ye baara ka jigin ne kɔni bɛ fa 16 heures ko a ka to plat dɔ bila ka na parce que ne tɛ to dun n kelen minnu dun a tɛ to de ɲɛna kojugu k'a bɛ Kalabankura de yan a ye Kalabankura ACI la a fɔ a ye pharmacie Jɛribe a fɔ n'i sera yɔrɔ la dɔrɔn n'i ye weleli kɛ i bɛ a fɔ n denmuso ye ko ne ko a ka to bila ka na
Samara la to kana o yira Samara la k'a fɔ ko Bamakɔ kaw fana an bɛ se ayi dɛ ni bɛ kucaladi kucalakaw ni Bamakɔ kaw fana bɛ kucaladi ni bɛra tobi ka yin nanga di awɔ ne ni sefo bɛɛ kɛ tobi la a bɛɛ tobi parce que nɛnɛw y'an denw ye mais comme aw de ye dugu la comme a kɛra sababu ye o ja an b'a fɔ kosɛbɛ a n'a a denmuso ne ye Maniju ka makɔrɔni TikTok sanfɛ Maniju an bɛ makɔrɔni de feere ne ma tila makɔrɔni dumuni wɛrɛw farafin dumuni ye dumuni ni mako b'a la ni wele dɔrɔn i b'u lasɔrɔ n'Ala sɔnna a ma o la Amadu Kamara Kamarakɛ komi waati la baara don a sera an bɛ Madame Keta fo ka waleɲuman ka Madame Keta bilasira k'a fɔ bi ta in an ka to yen a k'a jɔyɔrɔ na sani n ka jigin a ka jigin k'an to k'an kana taa ɲɔgɔn fɛ maa caman jɔlen bɛ da la maaw bɛ da la surtout sɛden b'a sanfɛ komi tigɛ ma se ka s'u ma tigɛ kura an b'o faamu il faut qu'il waleɲuman ne jara la ɲini Ala fɛ Ala sɔnna tarata wɛrɛ i kana fɛn wɛrɛ yira an na sirafɛkɛ a ko k'a tɛ min fɛnɛ fɛ n'Ala sɔnna Ala to wele bi ma a ye sirafɛkɛ bɔ a da bolo k'a yira bɛɛ la k'a fɔ sirafɛkɛ a tun tɛ todu sabu k'a fɔ k'a ye todu k'a todu Bamakɔ yan o tɛ kɛ bi a ye todu an b'o foli ni waleɲuman dɔn an b'o lase an ba ma k'a ɲini Ala fɛ halisa baara Ala k'a ji d'a kan Ala k'a bolo mɛn a la k'a k'i hakili to sirafɛkɛ la toho la ni a ka dɔ bila ka na yanni 16h cɛ n b'a lajɛ n'a sɔrɔ u ni bɛɛ ye kelen merci beaucoup k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i k'a ko fɔla an bɛ a lajɛ ni labɛn min sabati mɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru mɔgɔw bolo ka se ka Madame Keta bilasira o k'o bila ka na an ka Madame Keta bilasira Amadu Kamara Kamarakɛ waati b'a la ka se an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka sɔrɔ kɔrɔfɔ la segin ba kɔrɔfɔ kɔrɔfɔw an k'olu fara a kan ni Ala sɔnna Samara i y'a fɔ cogo min na waati kɔ tɛ waati ye o don waati ɲɛ tɛ waati ye waati de ye waati ye tiɲɛ don ka sabu kɛ waati kofɔlen min tun dilen bɛ e ni ne ma bɛ sɔgɔmaden na tiɲɛ don ka kanubaw ni filɛlikɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o don k'u ɲɛnafin bɔ ka fɛn min ye sanga ka bɛn ni sanga ye o de kɛra nin ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a yira kanubaw ni filɛlikɛbagaw la k'a fɔ bi ne tun bɛ fɛn min jelimuso sarama tiɲɛ don Nala Kuyate a fari jolenba tɛ bi ayi nka ni Ala sɔnna a ma dɔgɔkun nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔna na sabula ka bɛɛ lajɛlen fo k'an dɛmɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo maa o maa n'i b'a fɛ ka i ɲininka ye nin jɛmukan in na i bɛ se k'i senfa ka se an ka service commercial maaw ma Bɔsɔnbugu kulu bɛ na Sumayila Tarawele o don Amadu Samake Benkis ale tɔgɔ ye Benkis Benkis awɔ Amadu Samake awɔ ale tɔgɔ ye Sami ayi ale Jitun Bala mɔden tan ni filanan de bolo filɛ bi dɛ ɲɛmaba ɛlɛ ye Usman Sowore Sowore a ma kɔlɔsi de bila ka na e ye dɔ sɔrɔ ale ma fɛn sɔrɔ dɛ banfilɛ ne sɔrɔ ma foyi sɔrɔ ma furuya jɛmani sɔrɔ ma banfilɛ sɔrɔ ma tapi sɔrɔ mais
kɔrɔ ko tampon kasi ma k'a ka lajɛ ka fɔ. komi ɲɛmaa don an k'o k'a kan. ayiwa an k'o k'a kan. i téléphone ba tɛ yen. voilà c'est vrai n'Ala sɔnna ma waati nataw la ala ɲɛ sɔrɔ ni jɛmukan kelen kan. o la Amadu Kamara k'i fo k'i waleɲuman dɔn. kosɛbɛ bamanankaw bɛ ɲinɛ fo. y'o fo dɛ. Amadu Kamara ye jigidala k'a fɔ jɛmukan u bɛ a lajɛ. jigidala fara jigidala kan an b'u bɛɛ ɲini fo. o la Amadu Kamara an tɛ bɔ jɛmukan na fɔ a y'an ka Fanakaw fo. Fana kunu a ye jɛmukan o ko k'u ma jelimuso ye. n y'a fɔ u ye k'a fɔ jelimuso a fari man d'a la. o kɛra u b'a yira fɔ olu ye an kanubaw de. kosɛbɛ Amadu Kamara maa min bɛ se ka dɔn ka fɔ nin waati ni karisa ma sɔrɔ. u b'a yira k'a fɔ Amadu Kamara u ye kanubaw. siga t'a la o la n bɛ Tijani Konate fo. Konate nin waati nafa fana. o ye jɛmukan in kanubaba don. kosɛbɛ ka Masinakaw fo kɛ Masina. donda kelen ani bɔra caman. Amadu Kamara ka Mali bɛɛ lajɛlen fo ka Mali kɔkan bɛɛ lajɛlen fo. kosɛbɛ a foli laban fana karamɔgɔ. a Seydou Chérif Ousmane Haidara belebele cɛkɔrɔba fɔni siri ala ka ala ka sijani kɛnɛya d'a ma. Amadu Kamara a sen bɛ de yɛrɛ ala ka a sen n'a kan. an yɛrɛ kɛ kɔfɛ mɔgɔ ɲuman ye. Amadu Kamara n yɛrɛ ma basi kɛ sigi bɛ kɛ nin kan bi su in na 23h30 0h30 ni ala ma basi kɛ sini 10h 11h e ni ne Amadu Kamara n'ala y'o jira an na an bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ yan inchallah o la an b'a fɔ ko ala ka sini fara an si kan. amina rabi merci beaucoup. nin bɛ yen a bɛ min wuli tasuma kan wa. mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ. tiɲɛ la mon père Mika jumɛn ani n b'o kungo d'i ma te Zara. mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye. e ye nin dɔn wa surprise kelen ye nin dɔn wa. a bi yan a mangani. sisan kɔni ye cogo da tew ka te de a bɛ san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin koko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min kan ne min bɛ yen yakili quoi a bilenman o a jɛman o ni bɛ yen tew ka te sosan bolo bɛ foli fɛ nka a den tɛ. jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye. Makele ngada na mena budeje Allah farafide mu gena kadu